Jabarani filɛbagaw aw ni su aw ka bidon kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an ka kunnafoni bakurubaw la an bɛna ladɔnniya k'a fɔ ko farafina waribon baarakɛlaw ka jɛkuluba ye u ka san o san lajɛba kɛ sɔgɔmada in na ɲina ye a tako 31 ye a ɲɛmaya bɛɛ tun bɛ an ka premier ministre bolo n'o ye Dr Bubu Sise ye. Bi ye février kalo tile 13 ye diɲɛ selekelen 4 bɛɛ la radio balakɛlaw ka donba ye bi ye don min ɲɛnamara anw ka jamana kɔnɔna na sɔgɔmada in na kunnafonidilaw tɔgɔla soba la Bamako ɲina ye a tako 9 ye. Alisa Mali lekɔlikaramɔgɔw ka laɲini ma sabati o de okumu kɔnɔna na u bɔra Mali fan bɛɛ ka wulikajɔba kɛ ko kura tun sɔgɔmada in na. Ɲanga kunnafoni bakurubaw ye ka fara misɛmani caman kan an bɛna min lase aw ma bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na bonya ale ni lafaamuyali kɔnɔna na aw y'aw bisimila. Sɛgɛnbali ɲinanbali an bɛ aw bɛɛ kelen-kelen fo aw minnu ye Nef TV Jabarani suganti yaasa ka kunnafoniya sɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw bɛɛ kelen-kelen fo aw ni timinanja. I n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna kunnafoni bakurubaw la cogoya min na farafina waribon baarakɛlaw ka jɛkulu ye u ka san o san lajɛba kɛ sɔgɔmada in na ɲina ye a tako 31 ye a ɲɛmayaba bɛɛ tun bɛ anw ka premier ministre bolo n'o ye Dr Bubu Sise ye. Ɲina babu ye ko sariya kura bilala sen kan farafina waribon bɛ se ka olu lawaleya cogoya min na n'o ye nanzarakan na la Banque africaine face aux nouvelles contraintes réglementaires. Ni kɛnɛ kan Aminata Daɲon fo ka taa se a ka jatala Baɲon Jɛnɛpo olu tun bɛ ni kɛnɛ kan Nef TV tɔgɔ la u y'an sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. Monsieur le Premier ministre, ni y'a tako 31 ye san o san farafina waribon baarakɛbaw ɲɛmaw bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan farafina jamana kelen kɔnɔ walasa u bɛ se ka hakilina falen kɛ ka ɲɔgɔn bilasira u ka baarakɛlaw ni kɛtaw kan ani gɛlɛyaw olu bɛ se ka kunbɛn cogoya min na u ka baara kɔnɔna la. Jɛkulu mun b'an bolo Afrique jamana kɔnɔ ko Club des dirigeants des banques et des établissements de crédit d'Afrique o ye jɛkulu ye mun bɛ banque ɲɛmɔgɔw bɛɛ Afrique banque ɲɛmɔgɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o jɛkulu in bɛ sen na depuis 1989 donc nin y'a san 31 de ye donc san o san an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugu dɔ la walasa ka an yɛrɛ ka baara a gɛlɛya yɔrɔw n'a nafama yɔrɔw k'olu kuma fɔ pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya an bɛ se ka ɲɔgɔn ladi an ka baara nɔgɔya bolo cogo min na. Waribon baarakɛbaw ka fɔ la wari kura min ko bɛ sen na n'o ye ECO ye k'a bɛna kɛ sababu ye ka nɔgɔya lase farafina ma. An bɛ CFA la bi CFA bɛ dugu 8 de la ECO ka ɲi ka taa dugu 15 donc bi CFA bɛ dugu 8 min na i bɛ se ka taa o dugu la n'i ka CFA ye problème foyi t'a la i bɛ se ka transfert k'o dugu la n'i ka CFA ye problème foyi t'a la donc ni an taara dugu 15 la a bɛ nɔgɔya halisa donc an kɔni ka hakilinataw de ye fɔlɔ mais baaraw bɛna k'o de kan donc an b'a lajɛ conclusion bɛna kɛ mun ye. ECO ko in komi o fana ye ko kura ye k'a lajɛ ECO ko in n'a daminɛna anw ka a bɛna impact min kɛ an banques ka surtout banque africaine. Sariya kuraw ni yɛlɛma kura caman donna waribon kɛbaw ka baarakɛtaw la ɲinɛ san kɔnɔna la. Afrique banque parce que aujourd'hui réglementation bɛɛ ka changer kosɛbɛ o changement la banque africaine anw bɛ se ka ko jumɛn kɛ pour que o changement ninnu an bɛ se ka an ka baara bɛ se ka adapter changement la k'a lajɛ fana changement ninnu kana degunba don an kan parce que changement ninnu ye ko kuraw de ye banque taabolo kuraw don banque kɛbolo kuraw don donc a ko man nɔgɔn. Sariya minnu fɔra a tɛ gɛlɛya s'a ma mais sariya ninnu bɛ kɛ mun ye walasa ka banque baara ladiya halisa i y'a faamu donc o de y'a kɛ sariya kuraw donna la mais ni sariya kura donna fɛn na fɛnɛ yana aw ka se ka o sariya kuraw faamuya k'aw ka baara taabolo fɛnɛ ka gɛlɛn donc an bɛna o kumaw de kɛ pour que dugu tɔw la olu b'a kɛ cogo di Burundi olu b'a kɛ cogo di Abidjan olu b'a kɛ cogo di Mali fɛnɛ an b'a kɛ cogo di donc an bɛɛ b'an ta fɔ ka kumaw fara ɲɔgɔn kan walasa an ka baara bɛ nɔgɔya cogo min na. Ni ɲɔgɔn kunbɛnba in baara dayɛlɛnw kɛra an ka jamana minisiri ɲɛmaa fɛ Dr Bubu Sise a y'a ka nisɔndiya yira sabula ɲinɛ sugantili bɛnna Mali de ma. Je voudrais avant tout propos
vous souhaitez, au nom du gouvernement de la République du Mali, ayaw bisimila Bamako ya Mali gouvernement togola jagulu mi sigilen do farafina bangi nyemaw togola olu ka lajere tako bisaban kelena keneka jamana nyemaw hamina e nafolo mbe boka do jamana barala o soroli la o de hokum konona na aw ka bi hakina falen sharia kurawka mi be fen chaman wajiba bangi ka o be jamana nyemaw hakilisi et par ricochet une inclusion financière durable des populations. Par ailleurs, les journées annuelles du club des dirigeants de banques et d'établissements de crédit offrent un cadre d'échange, de concertation et de partage qui doit permettre de conduire des réflexions approfondies. Je pense notamment à la promotion et la vulgarisation des produits de population. Je voudrais saluer ici la présence de l'AMAO, de la BCAO. Nga foli be lamao ni BCAO chidon ye lolu nakunye ka hakina falenke eko ka nale frafina wari kura. C'est du dynamisme de votre club à réunir toutes les parties prenantes aux réflexions menées et à créer des synergies lors de ces rencontres. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni hakilina falen baaraw bɛɛ to senna fo sibiridon février kalo tile 15 san 2020. Kunnafoni nasira la kalafiliko bunangun kan kɛrɛnkɛrɛnya la wasadenw ka kalafiliko no o labilalen do ka bila marsi kalo tile 29 na o de okumu kɔnɔna na honorable Zumana Chidumbiya n'ale ye wasaden ye Assemblée nationale la ale ye bugunikaw ka cɛbɔ ye wasaden kalafili nata la o de okumu kɔnɔna na ana masalala a ye ɲɛfɔli kɛ anw ye a ka wuli ka jɔ olu la a ye ɲɛfɔli kɛ anw ye an ka ciden ka kuma buruni na n'o ye Idrissa Badimi fo ka taa se Bakari Konima a ye ɲɛfɔli min kɛ an k'o lamɛn. An bɛ bugunikaw fo barisa n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna dɔnnibata tɛ i sen fila bɛɛ bɛ dugu ma sababu ɲuman ka Zumananci lase wasabulon kɔnɔ o ye bugunikaw ye n bɛ badabada foli k'u ye olu de sɔnna ka ne kɛ u ɲɛ n'u n'u da ye wasabulon kɔnɔ bamananw ko ten ko maa man i yɛrɛ da mais n'i ɲininkara n'i fana ma fɛn fɔ a bɛ kɛ komi n'a sɔrɔ i jɔra i ɲininkalibaga la o de y'a to n bɛ hakɛto ɲini kɛ jama fɛ u k'a faamuya k'a fɔ waso tɛ yɛrɛ yira tɛ alhamdulilayi u ye n bila baara min na n ye baara in kɛ k'a se k'a kɛ lawasa ye barisa n'i ye wasaden yɛrɛ ka baara jateminɛ baara belebeleba 2 don mais ne ye ko n ko 3 don an ka jamana sariya sunba b'a fɔ ko baara belebeleba 2 don fɔlɔfɔlɔ o ye ka sariya ta filanan o ye ka gouvernement ka baara k'o lajɛ o bolo n'o bɛ ka kɛ ka ɲɛ n'o tɛ ka kɛ ka ɲɛ mais ne yɛrɛ sabanan min fara kan n'o ye belebeleba ye o ye ka kɔmasegin kɛ minnu y'i ta ye barisa anw sariya dɔnnaw ko bɛɛ bɛ sariya dɔn mais n'a fɔra kodɔnbali ɲɛna a b'a kamana gan dɔwɛrɛ tɛ sariya min bɛ ta e tɔgɔ la e bɛ min bila ka na sariya ta e tɔgɔ la a ka kan a ka segin ka taa kɔmasegin k'i ye o b'i bɔ fili caman kɔnɔ hakili la nin manda in kɔnɔ ni nin waleba 3 in ye député taabolo ye wasaden taabolo ye hakili la ne y'o kɛ ka s'a dan na ne bɛ jɛkulu min kunna n'i ye sariyakisɛdenw ta k'a lajɛ 100 wasabulon kɔnɔ yan 70 ka taa se 80 ma o bɛ tɛmɛ ni jɛkulu in baarakɛyɔrɔ in na n'i y'o jateminɛ k'a lajɛ sariya mun taara nin manda kɔnɔ hakili la n ye n seko caman k'a la n y'o kalikan fana ta jamana kɔnɔdenw ye n ko fɛn fɛn sariya fɛn fɛn n'an ka danbew n'an ka laada tɛ taa ne Zumananci tɛna don o la hakili la o yira n ma sariya ta fɔlɔ min bɛ an ka danbew sɔrɔ min bɛ an ka laadaw sɔsɔ n ye n jija sariya fɛn fɛn bɛ ta adamaden ko don dɛ mais sariya fɛn fɛn bɛ ta a ka ta danbe kɔnɔ a ka ta laada kɔnɔ a ka ta jamana kɔnɔ denw ka ɲɛtaga sira kan n'o baara n y'o kɛ
fɛn min fana ye gouvernement ka baara lajɛli ye hakili la k'a fɔ olu lajɛ cogo o sugu ka ca kuma dɔw la n taara an ka maraw kɔnɔna la ka taa lajɛ an ka kiriw bɛ tigɛ cogo min na an ka mɔgɔw lasago cogo bɛ cogo min na baara yɛrɛ bɛ ka kɛ gouvernement fɛ an ka yɔrɔw la cogo min na n ye o baaraw kɛ fɛn min ye gouvernement yɛrɛ weleli ye wasabulon kɔnɔ k'a ɲininka a damakan na ko dɔw la mara taabolo la fɛn min ye jamana yɛrɛ ka baara cogo min na hakili la k'a fɔ mɔgɔ caman y'o ye jabaraninw na mɔgɔ caman y'o ye radio sow la k'a fɔ n y'o baaraw kɛ fɛn min ye kɔmasegin ye n ma dan kɔmasegin dɔrɔn ma waati o waati ni lafiya bɔda dira assemblée wasabulon na n bɛ n jija ka taa n kɔmɔgɔw ɲɛbɔ sira la an ye baara mun kɛ ka a kɔmasegin k'u ma mais n ma dan o dɔrɔn ma n ye lasigidenso sigi Buguni yɛrɛ kɔnɔ sariya fɛn fɛn bɛ ta k'a bɛɛ lase o bulon in kɔnɔ ye ni min hakili kɛra sariya ko ye don min na i bɛ se ka tɛmɛ yen ka taa lajɛ n'a y'a sɔrɔ i bɛ sariya mun kɔ n'o b'o yɔrɔ la donc hakili la k'a fɔ alhamdulilayi an b'a fɔ masa Aramani ye k'a barika barisa a ye a to an sera ka waati min na an bɛ fanga ɲini an ye layidukan mun ta an kɔmɔgɔw ɲɛna alhamdulilayi an sera k'a kɛ ka se a dan na ni an ka adamadenya seko ye parce que an b'o bɛɛ fɔ mɔgɔ tɛ se ka ko kɛ komi Ala parce que adamaden i dan y'i se de ye en tout cas an seko kɔni kɛra min na Ala ye se min d'an ma an y'a kɛ o kɔnɔ an bɛ Ala fo k'a barikada ka an kɔmɔgɔw fana fo. I n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna kunnafoni bakurubaw la cogoya min na diɲɛ seleke 4 fan bɛɛ la bi ye arajo ka donba ye don min ɲɛnamayara anw ka jamana kɔnɔna na sɔgɔmada in na kunnafoni dilaw ka soba la Bamako ɲina ye a ta ko 9nan ye ɲina babu ye cayali ka kunnafoni di kan caman na arajo olu kɔnɔna na an ka kunnafoni dila Awa Adama Kulibali fo ka taa se a ka jatala Umar Traore olu tun bɛ nin kɛnɛ in kan u y'a sama min na an ka ɲɛmada u fɛ. I n'a fɔ san o san ni ɲɛnajɛba min kɛra kunnafonidilaw ka soba la arajo baaralaw ka don kɛrɛnkɛrɛnnen don min bɛ laɲɛnamaya diɲɛ seleke 4 bɛɛ fɛ yaasa ka tasibila kɛ nin baarakɛminɛn wasalen ye a ka kunnafonidi nɔgɔya a n'a jɛnsɛli teliya kun kan walawalali kɛra an ye URTEL ɲɛmaa fɛ ale min bɛ kunnafonidi siraw bɛɛ ka jɛkulu kunna. Nin ye a san 9 ye diɲɛ tɔnba min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko UNESCO o ye don dɔ kɛrɛnkɛrɛn ko kɛ arajo baarakɛlaw tɔgɔla don ye ɲinan ta bilala okumu kɔnɔ ko arajo ani diversité ni ko diversité a b'an ka sigi ko de fɔ parce que mɔgɔw bɛ jɛ ka sigi u tɛ siya kelen ye u tɛ diinɛ kelen ye u tɛ laada kelen na mais minnu bɛ yen nɔ la n'a sɔrɔla aw ka différence b'an ni ɲɔgɔn cɛ mais n'aw farala ɲɔgɔn kan dɔ bɛ se dɔ la dɔ tɛ se o la dɔ bɛ dɔ bolo dɔ tɛ dɔ bolo n'a farala ɲɔgɔn kan ka hakilila ɲuman ta o okumu kɔnɔna na a bɛ sigi de yan donc o nisɔndiya de banna ka jamaw fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ baara kelen kɛ minnu bɛ se ka ŋaniya ɲuman ta walasa gɛlɛya minnu b'an kan olu ka wuli. Kɛnɛ in tun falen don arajo baaralaw arajotigiw ka fara u dɛmɛbagaw kan jabaranitigiw fara sɛbɛnnikɛlaw kan arajo baarala dɔw ye u hakilina fɔ an ye u ka baara kan ni ka ladilikan di sifinnakaw ma kunnafonidi sira kan. Bon arajo ka journée min don an bɛɛ de ta don parce que ni fɛn fɛn fɔra ko ye kunnafonidila dɔ ta ye i ye télé ye fɛn an bɛɛ de bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ minnu ye journée in laɲini n'o ye Nations Unies mɔgɔ an b'u fo ani fana journée in kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ barosigi kɛra an ka ministres fɛ n'an ka ɲɛmɔgɔw n'o ye maison de la presse ye parce que ale de ye Mali journaliste bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye bon n'a fɔra ko 97 de ne donna journalistiya la Mali kɔnɔ 2020 de ne lakodɔnna n faso yɛrɛ kunnafonidilaw fɛ ne bɛ se k'a fɔ ko minnu y'o hakilina sɔrɔ olu ni ce parce que o b'a yira ne na k'a fɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu bɛ journalistiya baara yɛrɛ dɔn olu bɛ k'u sen don a baara sɛnsɛnni na. Awɔ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo yan'o cɛ n bɛ Masa Aramani fo k'a barika da ka sɔli an kuntigi Mahamadu ka kisi ni nɛɛma ba ye ka Ala fo tuguni ale min n'a m'a yɛrɛ yira an na mais a ye dɔ kɛ bɛɛ ye bɛɛ bɛ jɔ a niyɔrɔ la ni trophée in sɔrɔ sisan ne kelen tɛ n kelen m'a baara kɛ mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ presse la presse b'a bɛɛ de ko fɔ caméra wo sɛbɛnni wo
kuma wo ni si tɛ taa ka si to an bɛ ɲɔgɔn dafa di ni ne kumana sisan ni technicien t'a la a kuma tɛ mɛn ne filɛ ka nin min fɔ sisan ni aw tɛ yen a tɛ ye donc n'i y'i yɛrɛ kɛ professionnel ye kuma la mɔgɔ si tɛ professionnel ye kuma la fo mɔgɔ dama dɔn an ka Mali ɲamakalaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an nana kuma sɔrɔ olu da démocratie de y'an na micro kɔfɛ an ka Mali dɔnnikɛlaw i n'a fɔ wajulukɛlaw kuranɛ dundenw ani bibilutigiw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn olu de mana fɛn fɔ kuma la baasi tɛ k'a la n'o bɔra la ani ngo tigiw minnu fana bɛ k'a kalan kɛ k'a ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn i ye fɛn fɛn kalan i fili man di o la n'o bɔra yen anw minnu nana kɔfɛ ni démocratie nana ni anw ye n'i y'a bila i kunna k'i kelen de bɛ se kuma la k'i kelen de bɛ se baara in na i bɛ fili mɔgɔ si tɛ star ye kuma la tubabu ɲuman sa n'engage que moi parce que mɔgɔ bɛɛ b'a fɔ mɔgɔ min ko ka d'a ye o ko ka go dɔ ye bɛɛ bɛ ban min na o ka di dɔ ye donc ni i ye dakurunya i ye san 100 kɛ k'anw ka baara in kɛ k'a dilan k'a ɲɛ n'i ye seconde kɛ k'a tiɲɛ a bɛ tugu i kɔfɛ i kaburu kɔnɔ kuma de b'a ba wolo et puis ale ka kɔrɔ n'a fɔbaga de donc ne bɛ min fɔ trophée in dira ne ma a tɛ k'a fɔ ne bɛ se kuma la ni bɛɛ ye a tɛ ko ne bɛ ko dɔn ni bɛɛ ye ne dɛmɛna di baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɛ k'a dilan ne sugandira n k'a présenter peut-être présentation de diyara mɔgɔw ye ni n ye trophée in sɔrɔ n'o tɛ k'a fɔ ko n kelen de y'a sɔrɔ n fagana o tɛ. I n'a fɔ an ka jamana kobaw si tɛ fɔ an ka jamana ɲɛmaaw kɔ togoya min na kunnafonidilaw ka minisiri tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a ye dakuruɲɛ dama sɔrɔ ka fɔ an ye nin don in kan ani u y'a bila hakilina jagabɔ min kɔnɔ. Bi ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye mun ɲɛsinnen bɛ radio baarakɛlaw ma ani radio yɛrɛ walasa an ka se ka hakili jigin k'a fɔ radio bɛ se ka nafa min lase jamana ma radio bɛ se ka nafa min lase mun ye kalan cogo ye ladamu bilasiraliw jamana ɲɛtaw u bɛ se k'u sen bila cogo min na k'a dɔn k'a fɔ radio sigi kun ye mun ye ka se ka mɔgɔw kunnafoni jɔnjɔn k'a di mɔgɔw ma ka mɔgɔw bilasira k'u kalan u k'u taabolow dɔn radio sigi kun fana ye mun ye ka an ka kokɛtaw yɛlɛma a sigi kun dɔ fana ye min ye ka bɛn sabati ani ɲɔgɔn cɛ donc u ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ni a don sera a ka kan radio baarakɛlaw ka sigi ani minnu b'u lamɛn an ka se ka hakili jagabɔ kɛ mun kɛra n'a ɲɛna mun kɛra ne a ma ɲɛ an bɛ se ka ɲɛli dɔ la cogo di walasa an bɛ mun ɲini an k'o sɔrɔ donc bi ye min ye taasibila dɔ ka ɲɛsin fɛnɛ minnu ye radio baara kɛ ni gɛlɛya y'u sɔrɔ ka taasibilasigiw ma ka tila ka hakilila jagabɔ kɛ k'a ɲɛsin minnu fɛnɛ bɛ yɔrɔ la gɛlɛya b'u kan u bɛ se ka na kɛlɛ sira fɛ u bɛ se ka na ko wɛrɛ sira fɛ an k'a lajɛ olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na walasa u ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na maa kana bin maa kan ne hakili la o ko ɲɛnamaba ye parce que gouvernement y'a ɲini k'a fɔ radio ka caya kunnafoni di radio b'a la dɔw b'a la mun bɛ ɲɛnajɛ kɛ dɔw b'a la mun bɛ baroniw kɛ dɔw b'a la minnu ta ye ka kɛnɛya sabati donc o tɛmɛnen kɔfɛ a kan ka lajɛ sisan o radio so kɔnɔ kelen-kelenna bɛɛ kɔnɔ bɛɛ k'a lajɛ u bɛ se ka hakilina caya cogo min na hakilina caya ye mun ye o ye k'a fɔ bɛɛ sen ka dɔn radio kumakan na musow jɔyɔrɔ ka dɔn cɛw jɔyɔrɔ ka dɔn minnu bɛ togoda la olu fana jɔyɔrɔ ka dɔn minnu bɛ duguba kɔnɔ jɔyɔrɔ ka dɔn bɛɛ ka se k'a jɔyɔrɔ don a kɔnɔ a kana kɛ k'a fɔ mɔgɔ kelen k'a fɔ a fɔ ale hakilina nin k'a fɔ an kana radio sigi dɔrɔn k'a fɔ ne b'a fɛ jamanakɔnɔdenw ka nin hakilina kelen de faamu an k'a lajɛ e ka hakilina ka don a kɔnɔ jamanakɔnɔden tɔw hakilina ka don a kɔnɔ fanga hakilina ka don a kɔnɔ fanga sina hakilina ka don a kɔnɔ cɛw hakilina ka don musow hakilina ka don maa maa bɛ jamana kɔnɔ min hakilina ye ka jamana dilan bɛɛ ka se ka dɔ fɔ. Kumakuncɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko studio tamani ni urtel maaw ka bolodi ɲɔgɔnman de bɛ kɛ sababu ye ka nin seli in kɛ san o san bi tun ye a ta ko 9nan de ye kɛnɛ in laɲɛnamayara kosɛbɛ ni ja dɔw jirali ye min bɛ baara in nafa jira ani an ka seko ni dɔnko maa dɔw fɛ ni olu bɛ wele ko si bémol majeur wa kɛnɛ in bɛɛ kun cɛra ni waleɲuman dɔ sɛbɛnni donbolo dili ye arajo ni arajo baaralaw ma u ka baara ɲumanw na 2019 san kɔnɔ. Kalanko bunangun kan alisa Mali l'école karamɔgɔ olu bɛ wulikajɔ bala an ka jamana ale kɔnɔna na sabula k'u ka laɲini ma sabati fɔlɔ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ o de hukumu kɔnɔna na u bɔra ko kuratu Mali fan bɛɛ la ka na taamaba kɛ sɔgɔmada in na ni taama in kɛnɛ kan Idrissa Badimi fo ka taa se Bakari Kone olu fana tun bɛ yen an k'u ka ɲɛfɔli lamɛn. Lakɔli karamɔgɔw ka nin taama daminɛna Samori ka kɛlɛcɛ monument yɔrɔ ni ka taa kun cɛ boulevard de l'indépendance la wa u bɔra ka fan bɛɛ lajɛlen minɛ
u funtenne kuma wɛrɛ t'u da ko ka sariya 39 labato n'o ye ni dɔ farala Mali cɛkɛla tɔw ka sara kan dɔ bɛ fara école karamɔgɔw fana ta kan. Article 39 min n'aw b'a dɔn an ka sariya sɛbɛn min n'a bɛ wele ko article 39 pour que o ka se ka bila en place pour que o ka appliquer parce que UNTM n'o ye Mali jɛkulu baarakɛlaw ka jɛkulu ka tɔnba ye o de laɲini kɛ ko sara o sara 20 ɲɔgɔn ka fara an ka sara kan o 20 de dɛsɛra farala anw enseignants anw école karamɔgɔw ka sara kan an b'o kɛlɛ de la bi et nous allons user de tous les moyens légaux pour nous faire entendre. C'est pourquoi an bɛ yɔrɔ min na bi on veut tout que pour que article ka se ka appliquer. A kɛnɛ kan honorable docteur Umar Mariko tun bɛ kɛnɛ kan a ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ye kalan ye. An bɛ kɛnɛ kan yan parce que n ye malien den de ye n ye malien de ye n ye denbayatigi de ye wa n ye kɛlɛ caman kɛ wasa kalan ka forobaya mɔgɔ si ka den ka kalan a kana den i fa ka poche kɔnɔ wari la walima i ba ka jamananin na donc ne nana bi ka da kan nin kɛnɛ ɲɛ malien bɛɛ de ka kɛnɛ ye fɛn fɛn b'a fɛ i den ka kalan fɛn fɛn b'a fɛ jamana ka bɔ nɔgɔ la fɛn fɛn ko kalan de bɛ mɔnɛ bɔ nin y'u ka kɛnɛ ye. A kɛnɛ kan taamakɛla caman y'a jira k'a fɔ ko ekɔliden ninnu y'u yɛrɛ denw de ye ko wa ko kɛlɛ in bɛ ka kɛ olu de ka siniɲɛsigi kosɔn. An bɛ kɛnɛ ma a tɛ komi académètres yɛrɛ ye an dɛsɛbagatɔ de bɛ kɛnɛ ma donc i bɛ wagati min kɛ kɛnɛ ma ni denmisɛnninw fana y'o kɛ kɛnɛ ma i ye min kɛ nin ye i tɛ segin ka t'o sɔrɔ u kun na donc a bɛ baara gɛlɛya an bolo nin wagati min filɛ nin ye an b'a ɲini État fɛ a ka article 39 n'a ka appliquer dɔrɔn o de ka di an ye. An wulila k'an jɔ an ka hakɛ ɲinini de la hakɛ min sabatilen don ka ban jamana yɛrɛ kuntigi yɛrɛ bolo k'a ta premier si la ka taa se fɔ duguma la jamanadenw ye danaya ta ka da mun kan o bɛɛ an ka hakɛ ni o sabatilen b'olu bolo ka ban olu yɛrɛ bolo n'o de y'a sɛbɛn ko an n'o ka kan mais mun na ti d'an ma an ye mun kɛ. An wulila ka se jamana in kɔnɔ ɲɛmɔgɔ bɛɛ ma an sera dugutigiw ma ka se alimamiw diinɛ ɲɛmɔgɔw ma ka se mɔgɔ o mɔgɔ da bɛ don fasoko in na n'a bɛ ɲɛnabɔ an sera bɛɛ ma ko n bɛɛ y'i sigi k'i bolo da sen kan buw fana y'a yira ko nankari donc anw fana ko an ka loi tɛ négocier jamais a tɛ négocier an y'a yira de an ka loi a bɛ kɛ anw ye fasoden dɔ de o. Kuma kuncɛ la ko jamana ɲɛmaaw ka lajɛ ani école-maîtres ka bɛn ko la ko n'o tɛ ko denmisɛnninw ka kalan bɛ ɲini ka don ngalaman na ko diɲɛ jamana si tɛ se ka yiriwa kalan kɔ. Ni de bɛna dan sigi an ka bi kunnafoniw la minnu lasera aw ma NEF-TV ɲɛmaayaso ale ni Fasiri Jama ka bolodi ɲɔgɔnma sababu la ka lase aw bɛɛ kelen kelen ma bonya ale ni lafaamuyali kɔnɔna na. An bɛ foli lase aw ma aw ka ɲɛmadali fɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka su hɛrɛ di aw ma k'anw lakana.